An menm tan wè nga video do ke fana e, hakili kan, me hakili djani, hakili gwea, fere ni fere tanya ki gwea ni nalou maya. Yeah. Prouke, nga se ka fenda ou nyefo. Metan, prouko amina flake nyon fe, pase ma se ka tansro ka kilin li, veke donba flake nyakami, me ma ke razon min kama, pase ke nyema la rizou san fe. Demi senou, mwokorobaw. Bedou nan yon kondwoy la, pe ni banen ni yan fe, pe karamoronen ni yan fe.

Pase akili fana, pou moun volim di ba, pou moun ni fiyak di ou na fè nan mè fè. Ni e, ada madè kakili ta. Kakili bi koum sou. Dou. Sode mba kono. Sode mbe, naka bara, gabou mba kono. E salon mba kono. E blon mba kono. Fè mbe nan plasidou. Fè mbe ou bi ouweke blon kono. Blon kono fè mbe. Ou biko mi djaman la fen. Paske ni mwope do do kono. Bebe se ka do bonon an ka bon. Paske ou fen ten do go. Fen nou bebe do cheman chen la. Fen nou bebe so kono nye na. Fen nou bebe so kono nye kono. Kono lo zeme fana biko mwen wou wou di ba kono. Ni aje temine. Eh, hakili kono nanan. Ni kera mwope ou bie mwope konia. Paske dowaya li. Ane buru djali. ani gasisigi baliya ba a kɛra fɛ baliya de kɔno sacome mɔgɔ mi be mɔgɔ fɛ iba kɔlosi parcee lamour 's cmm la protection fɛbe comi fe mi ib' kɔlosi parce e ni mɔgɔ be mɔgɔ fɛ iti fɛ fen ka sɔrɔ parcee fɛ o dɔrɔde fɛ yi gasisigi dɔrɔni parce e ni mɔgɔ be mɔgɔ fɛ ita desidi kii be mɔgɔ fɛ de

oubeke sosyete kono, oubeke jama bena minka. Meta hakili pati jume mba to mwobo ke. Meta na, ou hakili fana ba atoye baka chugodi, abe depan pou lo zebe mbe si chugomi. Koube nyanfo, fe, ane hakili jia, ane hakili goya, ane ke goya, oube nyokon kono. Hakili jia yon e mwone, ato wakana wafan mwongwe entelijans. Hakili jia sou luka chan. Morodo ou bi ou hakili kadi, niye lueson di ou mou ba bebishi. Ou hakili diya, se fizik, ave konglo zeben kono, konglo zeben kise de bouke. Ou bouke chou di, konglo zeben kise ou ni nyo kontye, ou be kouma kosove, ma be wolo noue di. Din dobe wolo a hakili kadi, din dobe a wolo hakili man, din dobe ya kalanka, kalata, a reteni duna. Ou ye, entelijans biolojik ye konglo zeben kono. Meta entelijans flana ye mwenye, ou ye kibuya.

Aba doyoro do, waman wapumakwere men fana abo fana do. Wey entelijans sosiali. Gjabana deyonde benaka fwe hey, mami meni ndogo inke ale main, amba fali ma man man ki gweni, lalo maya ene ki gweni main. Par kont entelijans dobi wey emosyoneli. Wey fere. Mada obi, wakili kariye fwe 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 abe dwo puna. Udogo kain, me fere tula. Dok fere fana wakili parti do li boke. Mone la fere beke mwola.

ni e fini ɲuman don tɔw de b'a fɔ k'a kaɲi sinon e yɛrɛ kasɔgɔ na e te fini don dɔnc fɛn caman bɛ yen mɔgɔw de kama parce que adamaden dilanna ka se ka maaw tɔw de nin sumaya i bɛ mɔgɔw de kalan i bɛ mɔgɔw de sɔn hakili la i bɛ mɔgɔw de sɔn i ka wari la i bɛ mɔgɔw de kɛ tan parce que mɔgɔ de kama mɔgɔ bɛ yen ni jama tɔw n'u m'u ja e t'i ja parce que adamaden hakili cogoya bɛ o ye o kɔrɔ y'a ye de parce que kuŋolozɛvɛn de don parce que jogo fila de bɛ mɔgɔ la i bɛ min kɛ jama na ani yɛrɛ ani hakili kɔnɔ min ye tiɲɛ o bɛ ye kuma dɔ bɛ ye i b'a f'i da la i b'a dɔn tso a t'i kɔnɔ bɔn min b'i kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye o de b'i tɔɔrɔ c'est vrai min bɛ kɛ jama kɛla o ye nkalon de ye o bɛɛ bɛ dege sosiyete kɔnɔ de o bɛ dege ekɔli la i ba n'i fa kare kɔnɔ i tɔntɔn i, bengen, i

iteke mwofe. Pasa nikera mwofe, ap koum i kedi yere di fe. Mek an nin befo emina, jamanat se ka jo, ni mwote nyo mwofe. Jamanat se ka jo, ni mwou mwa digi. Aba foun yana, ama, ama yirou la, ka fou, gasisigi beke tandi. Bunyan abeke tandi. Mwote mwou baneni,

jamana fangaye mɔgɔ kelen fangatɛ a beseka kɔntinue ka ɲɔgɔn sɔsɔ kafɔ ama sɔn ɲɔgɔntama mɛ abɛbɛkɛ bonna de kɔnɔ abɛbikɛ karama de kɔnɔ abɛbikɛ gasesigi dɔ de kɔnɔ minna arisab dɔ nekakmd rimdyɛɛy